Siri. Ah! Ahmed, Siri, ka fauteuil to yen nɔ k'i da duguma. Ne de tun b'a faamuya. Nka n y'a faamuya sisan. Maa min ma furu kɛ, o ye dunan de ye furu gundo kɔnɔna la. Wa furukɛbali tɛ se ka foyi de fɔ furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ. Fo n'a kɛra n'a y'a dalamaga. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, ne y'a dɔn min b'i kan sisan. I ka furu, a kun b'i bolo I bolo fila la. Nin ye Fatu ka fini nin. Tiɲɛ tɛ wa? Awɔ. Baasi tɛ. Siri. Non. I ka kan ka dɛmɛ. Se wɛrɛ tɛ ne ye. Nka n bɛ Fatu ɲini ka kuma a fɛ kun kelen jumɛn na a taara k'i to tan. Ni fɛɛrɛ min bɛ se ka k'a ka nali la, n b'o fɛɛrɛ fana ɲɛɲini walasa a bɛ se ka na cogo min na. N hakili latigɛ. Ne kun nana, n ko n bɛna foli bila I la. Siri, ne bɛ taa baarayɔrɔ la. Mami, ne ye hɔrɔn ye. Wa ne bɛ sa ni ka hɔrɔnya ye. Hɔrɔnya bɛ mun sɔrɔ? Abada natago jugu t'o sɔrɔ. Faracogo ɲuman, ne b'o fɛ ka tɛmɛ faracogo juguman kan. Ma e tɛ kɛ fosi I yɛrɛ kɔ. Ne tɛ fɛn ye mɔgɔ bolo ka nata o nɔfɛ. Fɛn min tɛ ne bolo bi, o ye wagati sebaliya de. Natago jugu tɛ buna hadamaden kɛ fosi ye. Ni hasidi tɛ. Hasidi tɛ foyi ye ni sitanɛ tɛ. Ala kana si kɛ hasidi ye. Atu, ni ne ye faamuya, e bɛ fɛ k'a fɔ ko wagati de bɛ baara ɲɔgɔnya la. I ni mɔgɔ bɛ baara daminɛ donni min na, o don aw si tɛ ɲɔgɔn sɔngolo dɔn. O b'a sɔrɔ hɔrɔnya b'o bɛɛ la, danbe b'o bɛɛ la. Nka ni sɔrɔ nana kɛ, baara nana yiriwa, o don de bɛ sɔrɔ k'i baara ɲɔgɔn yɛrɛ yɛrɛ dɔn. Nka I ɲana mɔgɔ min ma, o tigilamɔgɔ nana commencer ka kumakan jugu f'i ma, walima ka dɔgɔyalima kumaw f'i ma, ka n'a ɲini yɔrɔ jan, fo b'a ka jugu dɔ nɔrɔ. Min b'e bolo baara la, o wagati b'a sɔrɔ ale yɛrɛ nata dayɛlɛlen don. Ala kana mɔgɔ si ka wulu maralen bila I la. Bɛrɛn, je suis dit. N y'a sera yan nɔ, baasi tɛ. Dakun tun bɛ e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ. Ne kun ko n bɛ chèque kɛ k'a d'i ma. N ko ne lafiyara. Mais malheureusement, o don ne taara n ko n bɛ taa retrait kɛ, n ko n bɛna wari d'i ma. U ko ko problème dɔ bɛ ne ka compte bancaire la. Donc du coup, fo problème bɛɛ de ka résoudre walasa ne ka se k'i ka wari ɲini ka d'i ma. I bɛ hakɛ to yɛrɛ yɛrɛ de. I bɛ wagatinin di yan nɔ. Ni o ko bɛ ɲɛnabɔra, n ka wari d'i ma. N'a tɛ kɛ ka baasi. Siri, problème foyi t'a la. N y'i faamuya kosɛbɛ. Merci. A diyara n ye trop. Ok. Ala k'an to ɲɔgɔn. Amina. Ne bɛ na fɔlɔ. Ok, sira b'i bolo.
Mun siya. Ni bole min fatu ka bola nɛgɛ de fɛ. Sidi, ne hakili la k'e ni ne bɛɛ bɛ ka fatu ɲini. M'o ka bolola nɛgɛ se yan. Han? Ne kɔrɔmuso de tun bɛ yan. Ale de taara k'a to yan. Baasi t'a la. Ne bɛna fɔlɔ. Fatu, ne ye n y'a f'i ɲɛna n ko n b'a fɛ an ka ɲɔgɔn ye. An bɛ kunfan de la, an b'a fɛ i k'an bɔ kunfan na. E tagalen fo ka se bi ma, Sidi bɛ tɔɔrɔ ani ɲani dɔrɔn de la. Fatu, wallahi dugukolo in sanfɛ yan, ne m'a fɔ n ko maa tɛ k'i fɛ dɛ. Nka maa tɛ se ka k'i fɛ i b'a fɔ Sidi kɛr'i fɛ cogo min na. N'a dara a b'e ka kuma de la, n'a wulila a b'e ka kuma de la. Fa bilenŋaya k'i bɛ ɲini ka wuli Sidi la k'a sababuya kɛ e ye. Mɔgɔ i ka ko la maa min bɛ wuli k'i sɛgɛrɛ k'i ɲininka i ka ko ka bon tigilamɔgɔ de bolo, wa Fatu i ka ko ka bon ne bolo. Ne b'a fɛ k'a dɔn kun kelen jumɛn de la e y'i ka minɛ cɛ ka bɔ Sidi fɛ yen ka taa sɔrɔ a yɛrɛ t'a kun dɔn. Ahmed, e bonya bɛ ne yɔrɔ dɛ. Ne ka bonyaba de bɛ e kan. Ni ne tun b'a dɔn k'e bɛ ka ne wele Sidi ka kuma de la, n kalela Ala la ne tun tɛ lamɛn. Wa n'i y'a ye n yɛrɛ so yan fɛnɛ, a kana k'i kɔnɔ ko yan ye ne ka yɔrɔ ye. Ayi. E bonya de bɛ ne yɔrɔ de la n nana n'i ye yan. Sinon mɔgɔ joli joli ne wele Sidi ka kuma la n'a sɔrɔ n'u ka appel ta, n ma mɔgɔ si ka appel ta. I t'i jɔ ka téléphone minɛ. N ye cɛ o cɛ bɛɛ ye n ka furu ko kuma la, ko Sidi ko. O sigilen tɛ ni fɛn o fɛn a bɛ bɔ a kɔnɔ. Wa mɔgɔ o mɔgɔ i b'a b'i yɛrɛ la k'i bɛ ne ni Sidi ka furu k'i b'a dilan. Yarabi Ala k'i fa. Awɔ. Ala ka san pɛrɛ jigin i kan k'i ta tiɲɛ kɔnɔ. Awɔ ne de y'a fɔ. Fatu, a sera nin bɛɛ ma wa? A tɛmɛn'o kan. A tɛmɛn'o kan. D'ailleurs, n weleli nin ka fɔlɔ n'a laban ye Sidi ko kuma i tulo b'a la. N ka kuma mɛnna. N y'a faamu. Fatu. Fatu tɛ yan. Na. Denmuso, n bɛna kuma min f'i ɲɛna bi, peut-être a bɛ bonya hakili ma. Nka kuma dɔ la i m'a ye ne yɛrɛ bɛ to ka segin kelen na. Souvent i b'a ye n ɲɛ kumulen don. Kuma dɔ i b'a ye n bɛ ka yɛlɛ n yɛrɛ ma. A kun tɛ dɔ wɛrɛ dɛ. A kun bɛɛ ye Latifa de. Ne b'a dɔn a bɛ ko caman kɛ e la a bɛ e tɔɔrɔ. Wa kuma caman bɛ n'a sɔrɔ i bɛ kasi la. Nka ni si tɛ foyi ye. E yɛrɛ kan k'i ba in dɔn. Sabula a bɛ min da ne yɛrɛ kan. A bɛ ko mun kɛ ne yɛrɛ la e yɛrɛ b'a dɔn e ɲɛna. Mais o bɛɛ la tan ne muɲuna ka bɔ n dusu kan. Sisan a ma kɛ furuso kɔnɔ n ko ci cɛ de bɛ ka muɲu sisan. Maa min bɛ yen n'i maa dɔn ka ban i kan ka s'a minɛ cogo la. Bamananw ka kuma de don bana min ma dɔn o de furakɛli ka bon. Nka ni bana min dɔn fura bɛ sɔrɔ o la. Ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna n'a ye fɛn fɛn k'i la a bɛɛ lajɛlen kun. N'a k'i ma k'a bɛ taa n'a y'i dɔgɔya a fɔ k'i y'a mɛn k'i jo t'a la k'a ɲɔgɔn fila wɛrɛ t'i sɔrɔ. Kana n'a dala minɛ
kana n'a sigi n'a ye bi k'i dɔgɔ kana i ta kɛ kasi ye n'i ye ta kɛ kasi a t'a dabila o de b'a dusu tɔ la i b'a fɔ ko tantigi t'a la se de tɛ ne ye sinon min bɛ kɛ e la tiɲɛna a man di ne yɛrɛ nka an seko tɛ bandum bɛ fɛn bɛɛ la i n ka kuma faamu N'i ka kuma faamu. n'i y'a mɛn o diyara n ye. Ni jɔn de ye? Fatou. Ne nana n ka fini dɔw de ta. Nin t'a kɛcogo ye. Bonya ka ɲi fɛn bɛɛ la. Nin tɛ de ta ya? Fatou, ne de don. N ko nin tɛ e de ta ya? Aw ni ne ta bɛ sa komi. Ne ye nin bololanɛgɛ in ye bɛrɛ ne fɛ yen. Ne sigara n ko n'a sɔrɔ n ni e ta tɛ. Sidi, i t'i jɔ n ka tiɲɛ f'i ɲɛna. I ka keleya kojugu, i ka mɔgɔ sɔgɔbɛ. E Sidi bɛ mɔgɔ sɔgɔbɛ fo ka taa se i kɔnɔnugu ma. O de y'i ka ko bɛ nege bɔ ne la. I tulo b'a la? Ne ta don sani na mun de kɛ? Mɔgɔ lankolon ye. Fatou, i tagara k'a sɔrɔ ne ma jɛ i kɔ. Ne ni kun ma se ka kariya i kɔ. N'o y'a sɔrɔ ne ye ko dɔ de k'i la, ko y'i tɔɔrɔ k'i tagara, ne kun bɛ se ka n yɛrɛ kun jalaki. Nka ne b'a dɔn ne ma foyi k'i la. N'o y'a sɔrɔ i bɔra ne ka furu la ka taa kamelima dɔ de f'i yen nɔ Fatou, ne bɛ Ala deli Ala kana i n'o kan bɛn fo ka diɲɛ wuli. Nka n'o si tɛ, n'o y'a sɔrɔ i bɔra ne ka furu la ko ten k'a diyara i ni kun de ye, n b'a ɲini Ala fɛ, n b'a ɲini Jabaru masa fɛ, o Ala kelen o ka tiɲɛ bange Fatou e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ la. I ka segin ka na ne ka du kɔnɔ yan nɔ, ne Sidi ka du kɔnɔ yan nɔ, i yɛrɛ ye. K'a sɔrɔ a ma kɛ ni mankan ye, a ma kɛ ni mɔgɔ ye, a ma kɛ ni manana ko foyi ye. Sidi, o ye e da sago de ye. N'i mɛn ma Ala mɛn. Ne ka bɔ yan ka tila ko ne bɛ don e ka du kɔnɔ yan nɔ. Walahi fo ne Fatou su. I b'o mɛn, i b'o y'i ɲɛna de nka i t'o mɛn abada. Fo ka diɲɛ wuli. I jɔya ni mɔgɔ lankolon jɔlen filɛ nin ye. I t'i dɔn ka kelen f'i ɲɛna. Mɔgɔw bɛ kuma dɔ fɔ. Ko segin cɛ kɔrɔ ma. Ko kojugu tɛ mais a b'i dɔnbaga caya. A kana k'i kɔnɔ ko ne Fatou t'ale la ko ye dɛ. Fo ka diɲɛ wuli. Tile b'i kɔ pɛrɛ yan nɔ ne segin tɔ tɛ ka na i f'i ɲɛna. Sidi. Naamu Fatou. An ka kɔɲɔso bɔlen an filɛ tile 15 de kan ye. E yɛrɛ b'a dɔn i ye ne sɔrɔ cogoya min na. A kɛra gɛlɛya caman kɔnɔ dɛ. Tiɲɛ tɛ. Tiɲɛ. Hali n'o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ ma sɔn. Tiɲɛ. Nka ne sɔnna o gɛlɛya bɛɛ lajɛlen ma ka don i ka furu la. N'a ma ɲɛ k'o kɛra. Fɛn minnu man di ne ye,
a ka kan ne k'olu fɛnɛ f'i ye. Sidi, ne tɛ sinamuso ko fɛ dɛ. Sinamuso ko fan si n t'a fɛ. N t'a kulonkɛ kuma fɛ wali mɔgɔ min b'a bɔ a da kɔnɔ k'a fɔ n ɲɛnɛ. N t'i fara n ka mɔgɔ ɲɛnamaw kan. N b'i bɔ n ka vie la de pewu. Wa Sidi ani janfa ne tɛ janfa fɛ dɛ. Janfa. Fatou. Jɛ o jɛ. Janfa ko kuma bɛ fɔlɔ ka bɔ mɔgɔ min da. O tigi yɛrɛ de bɛ tila ka kɛ janfa kɛbaga ye. Banque. Fatou bɛ yan. Ayi, a bɔra. E ka mun b'a bolo? Ne terimuso de don. A ka fini juru de bɛ n na. Ne kun na n'o de sara. A filɛ nin ye. Nana i y'a fɔ alimajɛman ko ten. Ne bɛ na fɔlɔ. Halima. Okay. A ka ɲi wa? A ɲɛfɔ de. A ka ɲi, i bɛ se ka taa. A ɲɛfɔ sa. N ko a ka ɲi. I bɛ mun de kɔ? Ça va? Ça va, somɔgɔw. Baasi foyi tɛ na. E dun bɛ ka bɔ? Nin bɔtɔla ye Fatou fɛ yen. A ka fini wari juru tun bɛ na. N taara ka sɔrɔ a tɛ yen. N ye wari d'a cɛ ma. A dun gɛlɛyara. Fatou ye ne wele ko n k'a f'i ɲɛna k'a ka fini wari juru min b'i la k'i k'i jilaja i k'a ci a ma. E dun ko k'e y'a di Fatou cɛ ma. E dun b'a kalama Fatou dun n'a cɛ ka furu salen don. E ma dɔn e y'o gɛlɛya. Ne b'a kɛ cogo di? Mɔgɔ min taara ka sɔrɔ a bɛɛ la. A t'a la ka ye ɲɛ la. M'o ci o ma cogo di? A ye ne wele numéro in kɔni dɔ la. N'i sera so n'i lafiyara n b'a ci ma. Nka i b'i jilaja i bɛ taa wari minɛ Fatou cɛ la k'a ci a ma. Ok, n y'a faamuya. K'an bɛn o la. Bɛn, e ye mun fɔ ne ɲɛna? E b'a fɔ ne ma ko Sidi tɛ yan yɔrɔ, ko Sidi tɛna se yan nɔ. Mun bɛ ne ka bololaya se Sidi bolo? N jaabi kɛ, mun bɛ ne ka bololaya se Sidi bolo? Bere i ye n janfa. I ye n to janfa la Bere. Bere i ye n janfa. Fatou. Ka e kasila ta. O b'a yira k'a fɔ i ye ko min kɛ k'i nimisala. Nin m'a yira ne la k'a fɔ k'i ma jɛ Sidi kɔ. N'i ma jɛ a kɔ, problème t'a la i bɛ se ka taa. Ne tɛ nin mara diyagoya kan. Bɛrɛ, ne ni kuma kun bɔra mɔgɔ wɛrɛ da kɔnɔ min tɛ e ye. Ne kun b'o tigi haramuya ka bɔ n ka ɲɛnamaya kɔnɔna na. Ne bɛ Sidi fɛ, ne bɛ ka minɛnw cɛ ka bɔ Sidi fɛ yen nɔ ka na e fɛ yan. Han? Furu tɛ ne cɛ o Bɛrɛ. Mun ne bɛ ka si e fɛ yan?
ne min ɲininka dɔ wɛrɛ la ne ko ko mun de ka bololanɛgɛ se Sidi tigɛ kɔnɔ i bɛ ne jaabi o de la sɔnni ka manamanakan fɔ ne ɲɛna. Fatou, i hakili sigi. O donna k'e ni ne sigilen to baro la e yɛrɛ de bolola nɛgɛ in bɔ k'a da. Bi Sidi nana ne fɛ yen a ye bolola nɛgɛ in a y'a ta k'a bolo don e ka bolola nɛgɛ fɛ. Nka ne y'a yira la k'a fɔ n ko n kɔrɔmuso de ta don n'u bɔra an fɛ yan. Fatou, a bila i kunna Sidi t'a kalama k'a fɔ k'i bɛ yan. I hakili t'u yɛrɛ la kana to k'i bolofɛnw filifili fan bɛɛ ka d'a kan Sidi bɛ se ka na wagati bɛɛ. Jai, jibile cɛ ka ɲi.